Le grand dialogue. Sigika Foba. Edouani wa Makaran. Le grand dialogue de l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Chenni Beri. Halud Mauni. Chenni Beri. Sigika Foba. Le grand dialogue. Duguba kono ɲamaw ani jinɔgɔw yala ni kura bɛ se ka don u la walasa ka magoɲɛ kɛ wa. Bamako ale nɔgɔlen don an ka dugu in ka fɔ ale bɛ ɲɔn min ye ɲamaw olu donni kɔrɔ ani min ye kasa gɛlɛn minnu ni olu bɛ jinɔgɔw nɔfɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Yala ni dugu sarama dawulama a bɛ se k'a ka wagati tɛmɛnen dawula sɔrɔ wa. Yala min ye ɲɛnamaya kura o bɛ se ka di ɲama ale ni jinɔgɔw ma cogoya min na mago bɛ se ka ɲɛ a la wa. Yala kɔlɔlɔ jɔn bɛ se ka yɛlɛ o kan adamaden sigida ale la walasa ka nin fɛsɛfɛsɛsa an ye wale bila Omar Kanute ale ma. Ale ye ɲɛmaa ye an bɛ min wele ko service urbain de voirie et d'assainissement ni a bɛ wele ko DSUVA Bamakɔ mairie la i ni ɲantuma. Sirima Kanute ale bɛ agence nationale de gestion des stations d'épuration du Mali la ni an b'a wele ko ANGSEM i n'o la. Ousmane Ouattara ale ye ɲɛmaa ye Mali folk center la i n'o la. Ne yɛrɛ tɔgɔ Aliyu Sidibe walasa ka kɛnɛ ale ɲɛnamaya. Le grand dialogue. Omar Kanute yala an bɛ min Omar Konate yala an bɛ min wele ko ɲama an bɛ min wele ko jinɔgɔ les déchets et les eaux usées yala o ye fɛn suguya jɔn ye. N b'i fɔ i ka ɲininkali la an b'a fɔ fɛn fɛn ma ɲama o ye fɛnw de ye an mako ɲɛna fɛn mun na n'an mako t'u la tuguni o de ye ɲama ye. I bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ɲama a bɛ mako t'a la ma a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ la dɔ ka mako ɲɛ fɛn ɲɛnɛman dɔ ye o fana ka baarakɛlan bɛ kɛ o ye. Donc o de la ɲama n'i y'a ta ne mako bɔra fɛn fɛn na ni n y'a fili ni mako min kan ka k'a la ni n y'a fili o kɛra ɲama ye. O la a bɛ se ka kɛ jinɔgɔ komi a bɛ se ka kɛ fɛn gɛlɛman ye cogo min na. O de la u b'a fɔ dɔw ma ko ɲama nɔgɔ gɛlɛman n'o ye déchet solide ye ani nɔgɔ jiman n'o ye jinɔgɔ ye. Donc an ka n bɛ se ka min fɔ ɲamanko la o ye nin ye. Fɛn fɛn bɛ yen n'i mako bɔra a la ka ban ni i mako ɲɛna na k'a tɔ min to o ye ɲama ye. Siriman Kanute yala dɔ bɛ fɛ ka fara ni jaabi in kan wa. Bon Omar y'a fɔ cogo min na ɲama ni an ye baara kɛ fɛn fɛn na o tɔ o baara kelen kɔfɛ min bɛ to yen o de ye ɲama ye. Donc baara kelen kɔfɛ a bɛ komi ni i ye ji min sisan ji mana min ji yala ka min o ji ye nka n'i tilala tuma min na i b'a bɔn min bɛ bɔn kɔfɛ o de y'a ɲama ye o ji ɲama ye. Donc ne bɛ fɛ ka pour ka kuma sɔn ji la ɲama ye min ye an y'an waso don min na n'an tilala la an b'a fili. O tuma na ni bɛ ka hakilina faamuya o b'a jira k'a fɔ ɲama bɛɛ lajɛlen tɛ fɛn tiɲɛlen ye. Ɲama bɛɛ tɛ fɛn tiɲɛlen ye. A dɔw ka sanu. A dɔw ka sanu parce que i y'a fɔ cogo min na bibi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ɲamantonw na i bɛ jama de b'a ka kuma bɛɛ. Donc ça veut dire que o b'a jira k'a fɔ ko nafa wɛrɛ bɛ ɲama in na min tɛ fili dɔrɔn. Ɲama a nafa bɛ se ka kɛ mun de ye. Fɛn caman bɛ se ka sɔrɔ ɲama na koyi. Fɛn caman bɛ sɔrɔ ɲama na aw y'a ye cogo min na kuma dɔ ni mana minnu bɛ an bɛ mana minnu san k'an ka dumunifɛnw k'a kɔnɔ n'a bɛ fili o ɲama o mana bɛ se ka fililen kɔfɛ a bɛ se k'a minɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ sakosi ye ka fɛnw bila kɔnɔ a bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ka biki fɛn bilanan ninnu a bɛ se ka k'olu fana ye. Bon maintenant hali jinɔgɔ n'i ye jinɔgɔ fili n'a ye a ba yɛlɛmana a bɛ se ka fɛn wɛrɛ ɲa ni jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka fleurs sɔn a bɛ se ka jiriw sɔn o y'u nafama yɔrɔ dɔ ye ɲama yɔrɔ fɛn. Ok Ousmane Ouattara yala perepere-latigɛ dɔw bɛ fɛ ka fara nin jaabi ninnu kan wa ɲama ye fɛn jɔn ye ji nɔgɔ o ye fɛn jɔn ye yala u bɛ se ka jateminɛ kulu joli ye. Je pense que minnu ye kuma ta u da sera yɔrɔ bɛɛ ma ka ban yanni n ka kuma ta fɔlɔ n bɛ fɛ ka foli kɛ an ka se studio Tamani mɔgɔw ma kelen ka kɛnɛ labɛn min bɛ se ka to don o don ayiwa kunnafoni ka se ka cari ka se mɔgɔw ma n'a b'u nafa ye.
o de bɛ fɔ bamanan tuma bɛɛ ayiwa kuma sɛbɛn fɔ ko tan ka fɛn kumakalan tan fɔ ko mugan ye donc o siratigɛ fɛ i bɔra ka ɲininkali min sɛmɛna n'o ye ayiwa misaliyala ɲama yɛrɛ ye mun ye je pense que ɲama n'i bɛ fɛ ka ɲama ka kuma fɔ n'i y'a dan saniya ni saniyabaliya ma o tɛ se ka ɲama bɛɛ jira parce que i b'a jateminɛ sisan k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen ni fɛn do peut-être que nanzaraw b'a fɔ ko tout produit d'un processus c'est-à-dire que n'i kɛtɔ ka fɛn dɔ dilan fɛn bɛ bɔ a la mais en fait i mako t'a la i bɛ fɛ ka min dilan i mako t'a la o kɔnɔ mais min bɔra a bɛ se ka don cycle wɛrɛ kɔnɔ min n'a bɛ se ka to a bɛ se ka mɔgɔ nafa ɲɛ donc o siratigɛ de la o de kosɔn ɲama définition k'a dan saniya ni saniyabaliya ma o t'a bɛɛ fɔ ɲama fana ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se k'a fɔ ko i ka laɲini kɔnɔna na i mago bɛ min na n'i y'o sɔrɔ ka ban min bɛ to a kɔfɛ a bɛ se ka kɛ mako wɛrɛ ye mais ni e de mako t'a la i min bɛ k'a dilan donc e bɛ se k'a fɔ e bolo ɲama don mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'o ta ka fɛn wɛrɛ kɛ o de kosɔn sisan nanzarala fɛn dɔ bɛ yen démarche kura dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko économie circulaire o ye mun ye k'a fɔ ko diɲɛ fɛn o fɛn n'i y'a dan n'i y'i mako bɔ a la min bɛ to o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw fana ka laɲini sabati donc o siratigɛ de la ka ɲama défini k'a kɛ saniya ni saniyabaliya ye je pense que o ye ɲama ka définition restreint dɔ ye quoi voilà. Bamakɔ ka ɲamanko a bɛ yɔrɔ min na ka fɔ a n'a jinɔgɔ ko yala e bɛ se ka mun de fɔ o ko yɛrɛ kun kan an bɛ lihala jɔn na yala degun t'a la wa. donc e ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na sisan i ye ɲama bila saniya sira kan donc n'an bɛ kuma o sira fɛ bɛsɛya yɔrɔ la o siratigɛ la fɛn o fɛn n'a bɛ se ka na ni sababu ye ni sababuya min bɛ se ka to taalen ɲɛfɛ ka dangari an ka adamadenya yɛrɛ la min ye ayiwa fariganw ni banakisɛw ye ani an ka adamadenya yɛrɛ kɛwale kɛ gɛlɛya ye je pense que Bamakɔ bi baara caman kan ka kɛ baara caman kan ka kɛ min y'a daminɛ k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ dili pour que mɔgɔw ka se k'a faamu min don pour que u ka se ka habitude ta min n'a bɛ se ka to adamaden kelen n'a kelen a ka se ka ŋaniya sɔrɔ ni nanzaraw b'a fɔ ma citoyenneté environnementale ka se ka ayiwa a ka sigida lakana donc o ye initiative kelen ye mais il faut reconnaître quand même que situation in bɛ ka évoluer dɔɔni parce que baara caman misɛnnin bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to mɔgɔw de plus en plus n hakili b'a la anw fitinin tun bɛ yan Bamakɔ tuma min na GIE tun tɛ yen hali ni tun ko mɔgɔ ma ka wari bɔ ka a don ɲama lamarali la o tun tɛ sɔn mais bi i bɛ taa sɔrɔ du caman bɛ yen poubelle b'u bolo donc ça veut dire que hali sisan baara caman kan ka kɛ pour que population ka se ka conscientiser o sira fɛ voilà. Umar Konate nin waati kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ foroba cakɛdaw la mairie ka bolo o kan nka foroba cakɛdaw la fɛɛrɛw bɛ tigɛ an bɛ min wele ko politique nationale min bɛ se ka ɲamaw ani ji nɔgɔ ninnu ka olu bayɛlɛma walasa a bɛ bɔ juguya taabolo k'a bɛ kɛ ɲuman ye yala an bɛ yɔrɔ jɔ o ko ta fanfɛyɔrɔ la e ka dɔnniya la. donc n bɛ se ka min fɔ kabi Bamakɔ bɛ yen service minnu bɛ yen n'u ɲɛsinnen bɛ jɛya ka sira ma olu kɛlen bɛ ka taabolo dɔw ta mun bɛna kɛ ɲama an b'a fɔ min ma ko ɲama k'a don ba la a don ba la o tɛ dɔwɛrɛ ye komi Watara y'a fɔ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ e ka ɲama e bɛ fɛn min fili n'i mako t'a la o bɛ se ka kɛ dɔ ka baara daminɛ fɛn ye o bɛ se ka kɛ dɔ ka matière première a bɛ fɔ tubabukan na cogo min na n'an ye taamaserew ta sisan an b'a ye n'i taara ɲamanton kan i b'a sɔrɔ adamaden caman de bɛ min bɛ balo ɲaman kan adamaden caman de bɛ yen min bɛ balo ɲaman kan olu bɛ balo mun na fɛn minnu bɛ yen n'u y'a ta ɲamanton kan ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ mun mako b'o la ka o kɛ k'u ka baara kɛ u b'a ta u bɛ taa feere olu ma an bɛ se ka yamaruya fɛnkɛ min ta o la o ye mun bɛ papiyew ta dɔw bɛ olu bɛ manaw ta dɔw bɛ nɛgɛw ta dɔw bɛ yiriw ta fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye mɔgɔw bɛ yen ɲama ninnu t'an fɛ mun b'olu ta donc gouvernement ka politique nationale la u tun y'a jira k'a fɔ la valorisation des déchets o ye taabolo dɔ ye min ka kan ka don mɔgɔw kɔrɔ pour que ɲama min yɛrɛ bɛ yen a baara yɛrɛ laban yɔrɔ la ka kan ka laban yɔrɔ min yɛrɛ la baara musaka min bɛ don a la o ka se ka dɔgɔya cogo min na n'an b'a fɔ a ma la fin du processus de traitement o bɛ se ka nɔgɔya cogo min o ye politique nationale taabolo dɔ ye mais politique nationale fana sigilen bɛ fɛn min fana kan i ko Watara y'a fɔ cogo min na o ye ka mɔgɔw ladɔnniya ka o hakili sɔn ji la pour que o ka se ka taabolo ta ka taa jɛlenya sira kan
o ka se ka taabolo ta min bɛ se k'a kɛ sigida bɛ se ka sabati cogo min na donc o ye sensibilisation ni information ye vraiment politique nationale ka taabolo belebeleba b'o kan pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn taabolo yɛrɛ min ka kan ka ta pour que sigida bɛ se ka jɛya cogo min na sigida bɛ se ka sanuya cogo min na ani an ni ɲama minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se k'a don ba la cogo min na n bɛ se ka min fɔ bon bi politique nationale ka taabolo in na min bɛ se ka an ka débat in na min bɛ se ka taa o bolo kan u bɛ se ka o dan o ma fɔlɔ. Ok. Kanute yala dɔ b'e fɛ ka nin dafa wa? Oui, bon. Politique nationale ta politique nationale bibi politique nationale ni hukumu kɔnɔna na jamana yɛrɛ y'a jateminɛ basa nɔgɔ kelen bɛ ka Bamako labɔ i mana taa yɔrɔ bɛɛ ji nɔgɔ de bɛ yɔrɔ bɛɛ ani ɲama jamana y'a jateminɛ k'a fɔ vraiment nin ye ko min ye fo ka ɲɛɲini kɛ nin na a ye service dɔw bila sen kan d'abord o kɛra direction nationale de l'assainissement minnu bɛ bɛsɛya baara kɛ u y'o sigi sen kan o kɔfɛ a nana u tilala ka na agence nationale de gestion des stations d'épuration fana bila sen kan pour que ka ji nɔgɔw kɛlɛ ji nɔgɔ yaasa ni ji nɔgɔ bɛ se ka sanango cogo min na parce que jiko bɛɛ b'a dɔn bi jiko ka gɛlɛn robinet dɛsɛlen bɛ ka mɔgɔw labɔ an y'a ye mɔgɔw bɛ robinet ji de kɛ ka fɛn caman kɛ u bɛ bɔbulu ko ni fɛn caman wɛrɛ u bɛ fleurs sɔn n'a ye ji min nɔgɔla ka ban n'a taara agence la olu ka station kɔnɔna na o bɛ ji sanango k'a furakɛ o ji nin nɔgɔ caman de bɛ na bɔ a la o nɔgɔ bɔlen kɔfɛ o ji bɛ se ka kɛ ka nin baaraw kɛ donc ji min ta o bɛ se ka lamara cogo min na yaasa caman bɛ se ka sɔrɔ donc o baara ye gouvernement ye o de sigi sen kan o de kosɔn a ye nin service fila sigi sen kan pour que ka politique accompagner pour la mise en œuvre de la politique nationale donc nin service créé o kama u sigira sen kan yaasa u bɛ se ka saniya sabati cogo min na a kɛwale a lawaleya cogo min na o de ne bɛ fɛ k'o de fa. I y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw olu tigɛra minnu bɛ ka waleya yala o fɛɛrɛ minnu na sesɔrɔba kɛra fɛn minnu na yala i bɛ se ka dɔ perepere latigɛ an ye o la. n bɛ se ka dɔ latigɛ basa misali la Bamako yan an y'a ye zone industrielle la usine minnu bɛ yen olu u bɛ ji minnu utiliser pour ka u ka produit dilan o ji ninnu produit chimique caman de b'a la o ji kelen ninnu u tɛ foyi k'a la u bɛ sin k'a bila ka taa ba kɔnɔ bɛɛ dun b'a dɔn ba in de ye an ka fɛn bɛɛ ye an ka miniji bɛ ba la an bɛ fɛn kɛ an bɛ ji bɛ bɔ ba in de kɔnɔ donc gouvernement y'a jateminɛ usine filɛ nin cogo la fo ka fɛɛrɛ sigi nin na sinon hali jɛgɛ minnu b'a kɔnɔ a kɔlɔlɔ bɛ se ka se olu bɛɛ ma donc o de kosɔn u ye usine station ba jɔ station ye jumɛn usine de don pour que ka ji nɔgɔ ninnu sanango fɔlɔ yan'a ka bila ba kɔnɔ produit minnu b'a la n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma k'olu kunbɛn yan'a ka sigi ba kɔnɔ yan'a ka se ba kɔnɔ donc o y'a fɛn fɔlɔ ye maintenant dɔgɔtɔrɔso fana na a y'a ye point o tɛ bila ko ye kuma bɛɛ n'i kun taara kulu la i bɛ ji jigintɔ ye ji jɛman mɔgɔ b'a fɔ ko kululaji ko ji ɲuman de don donc bɛɛ bɛ boli ka ji minɛ u t'a dɔn k'a fɔ ko sukojiw bɛɛ b'o la donc sisan station dɔ fana jɔra o yɔrɔ la jamana ye station dɔ jɔ o yɔrɔ fana na ji nin bɛ sanango maintenant k'a bila ka na a bɛ bɔ sisan mais maintenant tellement que ji nafa b'a la parc national mɔgɔw ji ko b'olu fana na olu gɛrɛla agence la pour que u bɛ se ka ji in sɔrɔ u bɛ se ka kɛ k'u fleurs sɔn cogo min na k'u jiriw sɔn cogo min na donc o y'a nafama yɔrɔ dɔ ye donc ne bɛ se ka kuma fara i ka ɲininkali kan o de ye nin. Vous écoutez Studio Tamani, votre avis nous intéresse. Écrivez vos commentaires et suggestions sur la page Facebook et dialoguez avec nous. Studio Tamani, c'est aussi les réseaux sociaux. Ka segi ka na kumaso kɔnɔna la ya da bɛ fɛn min na sa o de ye ko ɲama ale ni ji nɔgɔlenw yala olu bɛ se ka bayɛlɛma kura ye walasa ka se ka mago ɲɛ wa walasa ka nin walawala ci bilara Umar Kanute ale ma Umar Konate ale ma ale ye ɲɛmaa ye an bɛ min wele ko service urbain de voirie et d'assainissement ni DSUVA
a bɛ mairie-ba la Bamakɔ. Siriman Kanouté ale bɛ Agence nationale de gestion des stations d'épuration du Mali la AGENSEM ani Ousmane Ouattara ale ɲɛma ye Mali Folk Center. O tumana Ousmane Ouattara ni waati kɔnɔna la da sera se sɔrɔli ko dɔw ma. Yala e ka dɔnniya fɛnɛ na yɔrɔw bɛ yen nɔ waleya kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔna la se sɔrɔla minnu na min ye ɲama ale ni ji nɔgɔlen o bayɛlɛmali la ka ni kura don a la Mali kɔnɔna la wa? Bon, hakilinaw damadama bɛ ka kɛ, je pense que ni nazaraw b'a fɔ ma initiative individuelle, je pense que n'i y'a jateminɛ sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nakɔ sɛnɛ ye fɛn ye min n'a nafa ka bon kosɛbɛ dugubaw kɔnɔna na. Dɔw kɛlen don k'u ka baara kɛ sisan min ye ka se ka ayiwa nin nɔgɔ ninnu minɛ k'u bayɛlɛma ka se k'u kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka kɛ ka ayiwa nanzara nɔgɔ nɔnada, donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ ayiwa nɔgɔ in fana ka problème na. An y'a jateminɛ k'a fɔ ko unité 2 bɛ Mali la sisan, bon il y a une société dɔ bɛ yen min bɛ ba kɔnɔ ji ninnu bin ninnu ta n'o ye Jacen dɔw ye k'u bayɛlɛma k'u kɛ nɔgɔw ye, donc u bɛɛ bɛ se k'a to min ye nɔgɔko ninnu ta fan ye olu ka se ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni. Ani studio chose unité wɛrɛ bɛ Segu n'o tɔgɔ ye ko éléphant vert, olu fana ka entreprise dɔ bɛ yen ale ɲɛsinnen don biopesticide ni biofertilisant ninnu ani bioamendement olu production ninnu ma. Et olu caman bɛ ayiwa nɔgɔw de utiliser k'u bayɛlɛma k'u kɛ fɛn ye n'a bɛ se ka tubabu nɔgɔ nɔda. Karamɔgɔ da sera min ma o ye jiko ta fanw ye, fɛn caman bɛ ka kɛ o siraw fɛ mun n'a bɛ se ka to ji nɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka ayiwa dɔgɔya dugu kɔnɔna na. An y'a jateminɛ k'a fɔ ko nɔgɔ ton caman fana tun bɛ dugu kɔnɔna na par ci par là, ministère de l'environnement fana bɛ ka baara kɛ ka se k'o nɔgɔ ninnu yɛlɛma ka kɛ kɛnɛ ye ni denmisɛnninw bɛ se ka ayiwa farikolo ɲɛnajɛ ni fɛnw kɛ yen, donc o bɛ hakilina damadama ye. Je pense que ni an y'an da o kan an bɛ se k'a fɔ ko baara caman bɛ ka kɛ. Fɛn wɛrɛ bɛ yen fana n'o man dɔgɔ o y'a ye k'a fɔ anw fana ni ayiwa hakilijigima kan na k'an wajulu nɔgɔ ka problème kan an bɛ ka nɔgɔw don fossé dingɛw kɔnɔ ka fossé dingɛw dagere. Je pense que ni mɔgɔ hakili b'a la nin y'a san 3 ou 4 ye gɛlɛyaba dɔ kɛra Bamakɔ yan min y'a to k'a fɔ ji yɛrɛ taara ni mɔgɔ dɔ ye fo ka dɔ adamadenw dɔw nin to a la. An ɲɛ b'a la sisan dugu kɔnɔna na o bɛ ka caniveau baw dilan de sorte que hali ni nɔgɔ kɛra la a kana se ka geren pour que jiw ka se ka ji nɔgɔ ka se ka timi u kana jɔ yɔrɔ kelen ka se ka kɛ sababu ye ka na ni farigan dɔw ye n'o ye paludisme ni fɛn badamisɛnnin caman ye. Je pense que initiative caman bɛ ka ta ayiwa min ye gouvernement ta fan ye ka se ka ta anw société civile fana je pense que anw jɔyɔrɔ ye min ye kunnafonidiw ani hakilina jiraw n'o ye démonstration ye. Par exemple ka nɔgɔw yɛlɛma ka kɛ funtenimafɛnw ni ye biogaz ye par exemple o caman fana bɛ ka kɛ an ka wulaw kɔnɔnaw na pour que bagan marala ninnu olu ka se ka dɔ sɔrɔ a la u bɛ funteni sɔrɔ u bɛ nɔgɔ fana sɔrɔ a la. Donc ni hakilina caman min b'a jira k'a fɔ ko nɔgɔ fana n'a a jateminɛna ni hakili ye hakili min n'o bɛ ɲɛtaa ko fɔ a bɛ se ka kɛ fɛn ye n'a bɛ se ka kɛ nafa sɔrɔ sira fana ye. Je pense que o siratigɛ la kunnafoni caman bɛ yen bi ani misaliya caman bɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko ayiwa an bɛ se ka fɛn caman kɛ nin sira fana. Mais kunnafoni kɔni b'a jira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ nka e yɛrɛ ka jate la Mali kɔnɔ an bɛ cogoya min na bi n'a ka biya la yala a kɛli a se bɛ an ye wa ka se ka ɲama ninnu ka u yɛlɛma walima ka jinɔgɔ ninnu ka u yɛlɛma a ka kɛ nafa sɔrɔla ye. Bon karamɔgɔ bɔra k'o de fɔ n'i ye ji nɔgɔ ta par exemple n'a traitera des systèmes de traitement chimique olu b'a yɛlɛma. Des systèmes de traitement par on va fɔ ma ko root zone o bɛ wagaw quoi waga kɔnɔna na. Ale da sera yɔrɔbaw ma nka an b'a ye k'a fɔ n'i sera yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ galadonnaw bɛ fan bɛɛ fɛ sisan ni samiya dun sera kɔw bɛ u ka woyo sira u b'a fɛngɛ u bɛ taa ni an ka fɛn caman ye. O de kosɔn i m'i ka bassin dɔ bi yan. D'accord. Donc galadon in fana je pense que galadonna ninnu fana sisan o y'a faamu i mana taa galadon yɔrɔ caman na sisan i b'a sɔrɔ caman kɛlen don ka fossé labɛn u fɛ yen ani o bɛ produit chimique k'a la k'a traité fɔlɔ yanni u k'a labɔ ka fili mais hali sisan kunnafonidi bɛ yen parce que halisa an balaka dɔw bɛ yen minnu m'a faamu olu u bɛ ka kɛ dangadaw la o ye faamuyabaliya de ye je pense hali sisan an kan ka continuer ka kunnafoni d'u ma pour que u ka se k'a faamu k'a fɔ vraiment u bɛ ka ni min kɛ c'est vrai u b'u ka sɔrɔ kɛ bi mais u bɛ ka sini fana joli gɛlɛya dɔɔni quoi. Voilà, c'est ce que je peux dire. Non, mais frère wɛrɛw fɛnɛ tɛ yen nɔ misali la Selenge wagati min na baraji bɛ ka jɔ an y'a ye cité min tun bɛ yen nɔ tubabuw tun bɛ a wagati kɔnɔna la n'i ye ɲɛgɛn ninnu jateminɛ a bɛɛ tun bɛ taa yɔrɔ kelen u bɛ taa ɲɛgɛn ninnu bɛɛ a bayɛlɛma ka kɛ ji ye fɔlɔ ka sɔrɔ k'a bila ka taa ba kɔnɔna la yala o misali bɛ se ka kɛ Bamakɔ yan nɔ wa?
kanu a te bɛ se ka kɛ a bɛɛ bɛ bɔ an ka mais a tɛ bamakɔ yan fɔlɔ bon parce que Selengeta tun ye cité dɔrɔn ye ten Bamako normalement a kan ka se ka kɛ parce que programme de logement bɛ yen logements sociaux bɛ yen normalement nin fɛnw de bɛɛ kan ka ɲɛɲini yanni ka programme nin bila waleya yanni ka so jɔ an fo bon service tun bɛ yen u bɛ dossier technique dilan normalement e b'a lajɛ fo ka réseau kɛ parce que bi an ye jumɛn faamu dugukolo sisan dugukolo Bamako dugukolo tɛ se ka ji fɛn bilen ni a tɛ se i m'a ye hali ni ye finiko yɔrɔ dɔ la a ti kanga bilen quartier kɔrɔ ninnu na basa dugukolo ji nɔgɔra a tiɲɛna kojugu bibi an ka ouvrage minnu b'an bolo n'an bɛ deli k'u fɛn puisards ni fosse septiques sisan u tɛ se ka solution u tɛ se ka Bamako régler ji nɔgɔ kɛlɛ bilen Bamako yan basa jama cayara kojugu wa ji fana utiliser ta cayara kojugu donc c'est pourquoi réseautage de yɛrɛ kɛ bibi o de y'a fɛn ɲuman ye o ye jumɛn ye ka tuyau don dugu jukɔrɔ ka ji sama ka taa yɔrɔ kelen ji bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ traité o yɔrɔ la yan'a ka bila i ka bila fɛn kɔnɔ bon maintenant Bamako yan c'est vrai il y a des programmes dɔw a kɛra yɔrɔ dɔw la o fɛn na Minegu olu dilannen bɛ commune 6 Sogoni kɔ o y'o dɔ dilannen ye hippodrome na dɔ dilannen ye quartier Mali la dɔ dilannen ye Bakɔ Jikɔrɔni dɔ dilannen ye c'est vrai comme fɛn kuraw de don an m'a maîtriser kosɛbɛ donc a suivi n'a entretien a ma suivi ka ɲɛ kosɛbɛ donc u tɛ ka marcher ka ɲɛ sinon olu ye baara dɔw bolo dalen ye min bɛ se ka ni jinɔgɔ ninnu kɛlɛ o ka bɔ yen galadonnaw ka fɛn agence sigilen sen kan an ye station dɔ dilan min bɛ galadonnaw ka ji lasago ka traiter maintenant o bɛ Sotiba de galadonnaw dun bɛɛ yɔrɔ u éparpillé bɛ dugu kɔnɔna na de a fɔra k'u ka fara ɲɔgɔn kan o ma sɔn ka fara ɲɔgɔn kan maintenant fo ka ji de ta u ka nana u ka problème yɛrɛ min ye u tɛ dingɛ de sen u ka yɔrɔ la ji bɛ se ka mara yɔrɔ min na pour que a bɛ se ka ta cogo min na sinon anw ye station dilan a bɛ san 3 san 4 bɔ mais a tɛ fonctionner parce que ji tɛ se ka na ji tɛ ka na an dun y'u approché an ma se ka ji sɔrɔ halisa pour que a bɛ se ka fonctionner i y'a faamu donc o kɔrɔ ye k'a fɔ gouvernement ɲɛ bɛ nin bɛɛ la a bɛ ka effort kɛ pour que ka ninnu bɛɛ kɛlɛ ni situation ninnu kɛlɛ maintenant zone industrielle fɔ cogo min na usine minnu bɛ yen an dɛmɛbaga dɔw bɛ yen komi baara min de don a kolo ka girin fo wariba de bɛ don a la an dɛmɛ baara ɲɔgɔn dɔ bɛ yen o ye Pays-Bas mɔgɔw ye olu ye jamana dɛmɛ ka station dɔ jɔ Sotiba pour que usine ninnu u ka ji yan'a ka bila ba kɔnɔ a bɛ traité fɔlɔ yan'a ka sigi ba kɔnɔ mais i y'a yira sisan jamana fanga o tɛ se ka a bɛɛ manɔ yala kɛnyɛrɛye taabolo la kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw bɛ Mali kɔnɔna la minnu bɛ nin bayɛlɛmali ale kɔnɔna la wa i bɛ se k'o dɔw fɔ an ye bon société damadamanin bɛ yen notamment Baramali ninnu bon fɛn ko Baramali mɔgɔ ninnu ou bien hôteliw dɔ bɛ yen olu b'u ka jiw lasago olu b'u traité yan'u ka bila fɛn o damadamanin bɛ yen mais pour le moment jama fanba de a taa o t'o baara kɛ quoi c'était maaw ye pour que se ka u yɛrɛ ka kow ta en charge n'a fɔra an bɛ GIE ye ka ɲamaw kɛ nka yala kɛnyɛrɛye wɛrɛw fana tɛ se ka sɔrɔ minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ jinɔgɔ ta ka gɛlɛn parce que ça demande de gros moyens ouvrage ninnu a tɛ se ka ani fɛn GIE ta tɛ kɛ GIE b'a cɛ dɔrɔn de ka taa n'a ye ni donna fo i ka ji traité de Umaru Konate nin waati kɔnɔna la yala kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw bɛ yen nɔ aw ni minnu bɛ baara ɲɔgɔn kalama ni olu bɛ ka i cɛsiri ni ɲama ninnu ani ni jinɔgɔ ninnu olu bayɛlɛmali la walasa a ka mɔgɔ nafa wa n bɛna min f'i ye Bamakɔ kɔnɔ yan jinɔgɔ ko in n'an ko an b'a ta k'a lajɛ an bɛ sɔrɔ k'a fɔ an ka politique de construction na parce que ni so bɛ jɔ ni sariya dɔw de ye o sariya ninnu kɔnɔna na an ka politique tun bɛ traitement individuel de kan c'est à dire que so kelen o so kelen a n'a ka jinɔgɔ labɛn yɔrɔ o la service d'hygiène mɔgɔw tun bɛ
mɔgɔw lajɛ kuma dɔw la ka taa ni plan bɛ kɛ ni autorisation bɛ ɲini u b'a f'i ye kan ka nin dingɛ hakɛ de jɔ i ka so kɔnɔ ni ji bɔra a bɛ jiw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa nin dingɛ in kɔnɔ n'a bɔra yen a bɛ traiter o système fana bɛ yen traitement système fana bɛ yen n'a bɔra o la a bɛ sɔrɔ ka bila ka taa dugu jukɔrɔ a bɛ ka quartier minnu fɔ n'o ye quartier kɔrɔw ye i n'a fɔ Bagadaji ni fɛnkɛ ninnu olu ye yɔrɔw ye mun ji yɛlɛlen ji min bɛ dugu jukɔrɔ n'a bɛ sanfɛ kojugu a bɛ fɔ min ma nappe phréatique assez haute olu yɔrɔ ninnu na n'i ko i bɛ traitement individuel kɛ yen a bɛ don ji la o de y'a kɛ o quartier minnu bɛ yen ji minnu b'olu la bi bi in na a ji ninnu jinɔgɔ kɛlen bɛ k'a ba yɛlɛma a ji yɛrɛ bɛɛ dugu jukɔrɔ ji bɛɛ yɛlɛmanen don k'a kɛ jinɔgɔ ye nka n'i ye quartier ta kinw ta mun bɛ kɔfɛla ninnu na i ko Kalaban ni quartier mun bɛ Kulu sanfɛla ninnu na ni mɔgɔ min ye an ka politique min bɛ n'o ye traitement des eaux usées individuelles ka baara kɛ a kɛcogo ma n'i y'a kɛ a kɛcogo ma dɛ pense que problème t'a la nka an ye min ye. mais o bilasirali bɛ se ka sɔrɔ jɔnw ka yɔrɔ la. non o bilasirali tɛ fan wɛrɛ fɛ ni so bɛ jɔ autorisation ka ɲini a na ni autorisation ɲinina so jɔli la. sariya mun kan ka bato autorisation baara kɛ kuma na so jɔ wagati olu ka bato a bato cogo la surtout min bɛ taga saniya wali kan o de b'a kɛ donc fosse septique n'i ye jateminɛ kɛ so fɛn fɛn kɔnɔ bi fosse septique bɛ yen puisard bɛ yen an y'a ye ni fosse septique se tɛ minnu ye olu bɛ fosse fixe dilan ensuite ji min koliji ninnu olu bɛ bɔ ka taa puisard kɔnɔ parce que an b'a fɔ o ji ninnu safunɛ de bɛ k'o la o ji nɔgɔ man ca kosɛbɛ donc o bɛ se ka dugujukɔrɔ yɛrɛ bɛ se k'o traiter parce que n'an bɛ nin fɛn fɛn kɛ traitement minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ ni fɛnw de ye n'a ma kɛ ni produit chimique ye a bɛ kɛ ni fɛn a bɛ fɔ min ma traitement naturel par effet bactériologique bactéries de bɛ yen minnu fana bɛ balo nɔgɔ la olu bɛ se ka nin traitement ninnu kɛ. n'i ye jateminɛ kɛ an da kɔni sera waleyaw ma k'a fɔ minnu bɛ se ka ninnu yɛlɛmali kɛ a yera hali kɛnyɛrɛye kunda jamana dɛsɛra kɛnyɛrɛye kunda bɛrɛ tɛ yen nɔ minnu bɛ a ko a yɛlɛmali o ta fan fɛ yala gɛlɛya jɔn wɛrɛw bɛ nin ko waleyali la Mali kɔnɔna la aw ka jate la. bon gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min b'a la o ye an dɛmɛbagaw caman bɛ yen olu de nana k'u b'an dɛmɛ n bɛ jinɔgɔ ko ta de fan kan salon ko n bɛ se k'a fɔ c'est ka san 2 ye nin ye Bamakɔ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na citernenw de bɛ yaala ka ji sama sow kɔnɔ ka taa fili an y'a ye citernenw bɛ taa ji in fili yɔrɔ jumɛn na o bɛ taa bɔn kungo kɔnɔ de foro kɔnɔ u bɛ taa bɔn kungo kɔnɔ mɔgɔw b'a san yɛrɛ a bɛ taa bila nakɔw de kɔnɔ maintenant o ji nɔgɔ ye min filɛ nin ye ale u b'a cɛ ka bɔ so kɔnɔ ka taa bila kɛnɛmana min na a bɛ tila ka segin ka na an ma tuguni a mana kɛ fasugu a bɛ segin ka na an ma non an dɛmɛbaga dɔw bɛ yen olu ko o fɛn in min filɛ nin ye o tɛ wali bɛnta ye olu bɛ na ka na anw dɛmɛ ka ji nɔgɔ in traiter yɔrɔ u b'a jɔ anw ye fu o ma kɛ fɔlɔ n bɛ ka kuma ɲɛfɔ i ye ka na o maintenant u ko an ma ko ka dugukolo de ɲini k'a d'u ma nin fɛn in bɛ se ka jɔ yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi n b'a fɔ ONG Protos de tun don u ye financement bila en place an ye san 1 ni kɔ kɛ an bɛ ka terrain ɲini terrain ma sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ san 3 kanutɛ bɛ k'a fɔ n ye ko san 3 de kɛra a dugukolo ma se ka sɔrɔ Bamakɔ yan dugukolotigi ye jɔn ye an bɛ tɛmɛ o kan n bɛ fɛ tila ka min fana f'i ye mais aw ye dugukolo ɲini jɔnw fɛ ni dugukolo ma sɔrɔ mais an bɛ ka dugukolo ɲini jɔnni fɛ Bamakɔ kɔnɔ ka tɛmɛ État kan donc État yɛrɛ ma dugukolo sɔrɔ dugukolo ma sɔrɔ ayi fɛn wɛrɛ bɛ ka na o kɔfɛ n bɛna o fana ɲɛf'i ye an tɛ jinɔgɔ ko in de kan wa jinɔgɔ ko ani ɲama non an bɛ jinɔgɔ ko fɔ fɔlɔ après an bɛ taa ɲama na maintenant Banque mondiale n yɛrɛ ko Banque africaine de développement BAD u nana ko Bamakɔ schéma directeur d'assainissement min bɛ yen n'o ye jinɔgɔ ko traitement ye ni kabala jɔra ka ban a bɛ na dɔ fara jinɔgɔ ji bɔta kan ji min bɛ bin o bɛ caya donc ko fo ka fɛɛrɛ de tigɛ o jinɔgɔ min bɛna fara ɲɔgɔn kan k'o fara ɲɔgɔn kan ka taa traiter yɔrɔ kelen o schéma in min kɔrɔlen min tun bɛ o y'o lecture kɛ ka point yɔrɔw jira station in a bɛ k'a fɔ min ma station d'épuration o kan ka jɔ yɔrɔ mun na k'o yɔrɔw jira a kan ka kɛ yen ka tila ka 25 milliards bila Mali ka disposition na pour que ka yɔrɔ in jɔ Siriman filɛ nin ye a bɛ se k'a fɔ n ye bi hali terrain sɔrɔla wa malgré les 25 milliards a sɔrɔla min dugu kɔfɛ
dugu a kɔfɛ sɔrɔla nka a ma nɔgɔya a sɔrɔla donc maintenant ne bɔr'o kalama sisan de kɔkanmɔgɔw de bɛ na ka na terrain san an yɛrɛ fɛ yan nɔ an yɛrɛ ka mɔgɔw la donni kama maintenant a sɔrɔla yɔrɔ min na a yɛrɛ m'a fɔ k'a sɔrɔla dugu kɔfɛ n'i ye station d'épuration traitement jateminɛ n'a exploitation bɛ kɛ machine mun bɛ ji pousser ka taa ni ka ji sama k'a traiter ni yɔrɔ ka jan dɔ de bɛ fara olu ka baara kan o bɛ dɔ fara ce qu'on appelle la charge d'exploitation wari min ka kan ka don a la pour que a ka baara kɛ o de bɛ caya ka taa donc o ye fɛnw de ye an kan k'an janto mun na État kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la min ye assainissement a bɛ fɔ ma infrastructure olu baara kɛli ye kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la ye sabu an bɛ se k'a fɔ ji t'a la problème bɛ yen mais ɲaman fana t'a la problème bɛ yen parce que a bɛ fɔ min ma ko décharge finale ale bi Numubugu ɲaman kan ka taa yɔrɔ min na a ma ban dɛ donc n'i bɛ fɛ vraiment problème mun bɛ yen problème giriman baw la État kan ka jɔ jɔyɔrɔ mun na o ye ka terrainw ɲini ka tila ka baarakɛminɛ mun ni ɲama jɛlenya tɛ se ka taa mun yɛrɛ kɔ jamana yɛrɛ kuturu kan olu ka jɔ sabu ne bɛ ka mun f'i ye ten 1,1 1,2 baara tɛ koyi miliyari caman de baaraw de don mɔgɔ si kelen tɛ se k'a kɛ o de la i ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ na investissement k'a la directement sabu investissement min don a wari ka ca wa k'a fɔ i bɛ a retour d'investissement sɔrɔ k'a fɔ i bɛ nafa sɔrɔ a la yɔrɔnin kelen na o fɛn tɛ. Une réaction, Un avis, Un commentaire. réagissez sur la page Facebook de Studio Tamani et restez connectés avec nous. Studio Tamani sur les réseaux sociaux pour vous faire entendre. ka segi ka na kumaso kɔnɔna yan da bɛ fɛn min kan sa o ye ɲama ani ji nɔgɔ k'a fɔ ale bɛ se ka ni kura sɔrɔ cogo min na adamaden ka se ka mago ɲɛ o la walasa ka nin ko walawalasa ci bilara Umar Konate ale ma ale bɛ yɔrɔ min bɛ wele ko service urbain de voirie et d'assainissement o ɲɛmayaso o la mariba kɔnɔna la min ye Sirima Kanute ye ale bɛ agence nationale de gestion des stations d'épuration du Mali la n'o bɛ wele ko ANGSM. Ousmane Ouattara ale ye ɲɛma ye Mali Folk Center ale la k'a fɔ nin waati yɛrɛ kɔnɔna la Ousmane Ouattara ɲamanko ale e dun ka kuma kunfɔlɔ la e y'a yira k'a fɔ ɲaman e mago bɛ fɛn wɛrɛ de la nka fɛn wɛrɛ min bɛ to ni e y'a lafili a bɛ fɛn wɛrɛ a bɛ nafa ɲɛ nka Mali kɔnɔna la a bɛ fɔ ko nafa tɛ anw ka ɲamanw na o la dɛ yala an y'a ye fan dɔw fɛ an b'a ye courant bɛ bɔ ni ɲaman ye fan dɔw la an b'a ye k'a fɔ tobili bɛ kɛ gazi min ye o bɛ bɔ ni ɲaman yala anw fɛ yan nɔ ɲamanw tɛ se ka nin baara si kɛ wa. Je pense que i da sera yɔrɔ min ma peut-être a dɔnbaliya de don peut-être ou bien a ma défini pour le moment gouvernement ka priorité la parce que ce qui est évident c'est que ɲama mana kɛ cogo o cogo surtout que maintenant n'i y'a jateminɛ gouvernement ka politique kuraw la surtout a ka sariya min bɛ bila programme national de changement climatique la je pense que a ka laɲini ye min ye nanzaraw b'a fɔ ko il faut un découplage entre l'impact environnemental de la croissance économique an ye kɛra nanzarakan jɔn ye mais ni n ko n b'a bayɛlɛma bamanankan na o y'a ye k'a fɔ ko ka sɔrɔ ni a kɔlɔlɔ jugu fara ka bɔ ɲɔgɔn na i ka sɔrɔ kɛ i ka sɔrɔ ɲinitɔ kɔlɔlɔw i ka se k'olu dɔgɔya kosɛbɛ donc o siratigɛ la fɛn o fɛn n'a bɛ se ka to sababu ye ka na ni i ka sɔrɔ kɔlɔlɔ n'a kɔlɔlɔ jugu ye i kan ka baara k'o de kan donc misaliya bɛ se k'a ta sisan ɲama ninnu kan ɲama ninnu u da sera yɔrɔ ma o ye ɲama minnu ye jimanw ye n'an k'an bɛ baro surunya o yɔrɔ la n'o ye ɲama jimanw ani ɲama minnu ni Bamakɔ b'a générer parce que ɲama caman de bɛ yen n'a bɛ fɔ déchets industriels déchets biomédicaux minnu bɛ yɔrɔ labitani ani déchets organiques simples minnu bɛ se ka bayɛlɛma k'a kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka kɛ nɔgɔ ye n'a bɛ se ka kɛ ayiwa gaz ye n'a bɛ fɔ ko méthane nin bɛ se ka utiliser ka groupe générateur alimenter ka se ka courant sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka funtɛni ko nɔgɔya surtout ko lɔgɔ ko gɛlɛya b'an na Bamakɔ yan donc je pense que o fɛɛrɛ ninnu dɔnnen don a dɔnna fana k'a fɔ ko a fɛɛrɛ ninnu bɛ se ka lawaleya Mali kɔnɔ et mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ se ka baara kɛ donc je pense que ici cadre dɔ de kan ka labɛn sisan cadre min n'a bɛ se ka to libre entrepreneuriat bɛ se ka développer ni initiative ninnu kan par exemple an k'a jateminɛ abattoir ninnu o tɛ kɔlɔlɔ nɔgɔ bɔ abattoir bɛ facture sara IDM ye alors que abattoir ninnu normalement nɔgɔ min bɛ générer o bɛ se k'u yɛrɛ ka courant générer n'a ye
simplement ka installation de biodigesteur ou installé donc o bɛ se ka cogénération kɛ ka se ka groupe la marcher pour k'u ka courant sɔrɔ donc karamɔgɔ da sera yɔrɔ min ma n'o ye ayiwa musaka ɲini i bɛ musaka min don i ka musaka ɲinili la olu bɛ dɔgɔya dɔɔni pour que i ka sɔrɔ ka se ka bonya donc o de b'a to tuma caman bɛɛ b'a dɔn courant ko Mali la nana ni sababuya ye min b'a to sɔrɔ i tɛ se ka entreprise kelen Mali la n'i bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que courant ta ka gɛlɛn alors que sababu bɛ yen de façon décentralisée individuellement min b'a to mɔgɔw bɛ se ka ɲama caman bayɛlɛma ka se k'u ka mago ɲa la ka sɔrɔ a ma na ni ayiwa kɔlɔlɔ gɛlɛn sigida ma donc pour dire que u dɔnnen don il faut juste y aller voilà. Kanute yala ko u dɔnnen don o tumana gɛlɛya jɔn bɛ a waleyali la aw ka faamuyali la. Bon gɛlɛya min b'a la a y'a fɔ cogo min na normalement gouvernement ka n'a y'a ka priorité a k'a ka priorité ye yaasa a bɛ se ka ninnu bɛ se ka waleya cogo min na Konate da sera yɔrɔ min ma ne bɛna o sɔn jira dɔɔni dugukolo ko in an ka problème ba yɛrɛ bɛɛ ye dugukolo ko de. Dugukolo dun bɛ Mali bolo o ma dɛ. Et pourtant étude plan ka dans la schéma wala dugukolo b'a dama de wa dugukolo sufɛ de b'a dama. Schéma y'u prévoit déjà des sites qui ont été prévus par les schémas directeurs d'urbanisme mais a bɛɛ o y'a bɛɛ ta o y'a dugukolo bɛɛ ta donc an mago b'a la tuma min na prototype ta ye a da sera o ma ne yɛrɛ tun ye ne y'o point focal ye an ka service la ne n'u y'a démarche bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye lettre ci yɔrɔ bɛɛ an taara site la ka taa yɔrɔ bɛɛ hali sisan an b'a kan hali sini ne b'a ko kan an bɛ taa Kulukoro de sisan site tun bɛ décharge minnu tun bɛ décharge prévoir décharge kama Jalakɔrɔba ani Mutugula ani Mande Samako 2 o yɛrɛ station dɔ tun bɛ Banɔgɔta bɛ traité yɔrɔ min na yɛrɛ o station kɔrɔ bɛ yɛrɛ u y'o feere dɔ ma site bɛ yen dɛ donc minnu prévoilen bɛ yen o y'a yɔrɔ bɛɛ feere Mutugula sisan an bɛ fɛ ka ɲɛsin o yɔrɔ la sisan o bɛɛ mais déjà ni projet in o kɔni wari fɔlɔ min fɛn na o perdira nka prototype u n'u ka a perdira parce que ayi financement ayi dɛmɛba minnu bɛ na ni wari ye ni wari ma sɔrɔ a waati la n'i ma baara kɛ a waati la wari bɛ u b'a ta ka kɛ ko wɛrɛ de a wari ta k'a d'i ma i ka dɛsɛ k'a dun voilà donc maintenant sisan olu ye prototype ma ye sigi dɛ prototype ye ɲini kɛ halisa commune 1 mɔgɔw maire min bɔra yen Madame Conte a ye yɔrɔnin dɔ d'u ma Dumanzana Nafaji 0,5 hectare o ye yɔrɔ d'u ma o bɛna Banɔgɔta station dɔ jɔ yen yɔrɔ o tɛ Bamako yɛrɛ i b'a ye aussi machine bɛ na fɛn ta ka taa bɔn kungo kɔnɔnaw de la a yɔrɔ foyi tɛ yen mais olu gɛlɛya u ye yɔrɔnin sɔrɔ o kɔni a bɛ sira ɲuman kan o yɛrɛ ka fɔ la ni d'ici le 31 décembre ni baaraw kɛra fɛn na o kan ka se ka ban biodigesteur parce que espace ma bon kosɛbɛ station min kan ka jɔ fɔlɔ yɔrɔ fila ninnu olu kɛni ma sɔrɔ bilen schéma directeur yɛrɛ t'a la o fana parce que o y'a jateminɛ Banɔgɔta yan o de fanga ka bon kosɛbɛ assainissement yɔrɔ la jinɔgɔ o ka parce que Banɔgɔta bɛ jinɔgɔ la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banɔgɔta in kelen bɛ ka kɛ problème ba de bon yɔrɔ t'a la a traité yɔrɔ t'a la donc Badi yɛrɛ ko k'a ka priorité ye min ye ko station fila jɔ fɔlɔ ba fan fila la quoi de part et d'autre du fleuve site min kun fɔrɔla an ye fɛn bɛɛ k'a kan finalement a site a fɔra k'o tɛ sɔrɔ nka finalement site fila sɔrɔla forêt classée bɛ Tienfa la o ye eaux et forêt mɔgɔw ka forêt classée an ye espace dɔ ɲini comme o bɛ département yɛrɛ o ye département yɛrɛ ta ye o fana bɛna yɛlɛ forêt classée non o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ parce que Banɔgɔta bɛ se ka utiliser cogoya o résidu o fɛnw bɛ se ka kɛ a kɔlɔlɔ tɛ yɛlɛ tu la foyi t'a la n'a dilanna station b'a dilan kɔlɔlɔ foyi t'a la wa nafa caman bɛ sɔrɔ a la nin waati kɔnɔna la sa Umaru Konate yala an bɛ min wele ko perspective d'avenir yala sini jɔn bɛ nin ko yɛrɛ ye ɲama ale ni jinɔgɔ bayɛlɛmali ko ni kura ka don a la ko nafa ka sɔrɔ a la
yala sini jɔn bɛ a ye dalateriya la. Ok, bon dalateriya la n bɛ se k'a fɔ an baarakɛɲɔgɔn an jɛɲɔgɔn minnu bɛ kɔfɛ olu ɲɛ b'an taabolo la ni degun min b'an kan o caman nalen bɛ ni projet ye mun bɛ ka ɲɛsin ɲama yɛrɛ traiteli ma sisan an bɛ se ka o projet fɔlɔ min fɔ sisan min yɛrɛ ta ye teliya ye o ye commune de mɔgɔw sera ka projet min sɔrɔ ka financer 18 millions d'euros n'a bɛ fɔ a ma ko énergie base 2 la commune de Bamako min bɛna kɛ commune de ɲama u b'a cɛ ka taa k'a traiter traiteli tɛ dɔwɛrɛ ye nafa fɛn fɛn n'a bɛ se ka bɔ ɲama in na u b'olu bɔ a la sabu fɛn fɛn ye nɛgɛmafɛn ye u b'o bɔ a la fɛn fɛn ye yirimafɛn ye u b'o bɔ a la fɛn fɛn ye mana ye u b'olu tɔmɔ ka bɔ a la olu kan ka mako mun ɲɛ u b'o ɲɛ an b'a fɔ min ma ko déchets organiques n'a bɛ fɔ nɔgɔ min ma min ye i b'a fɔ dumuni tɔw ni fɛnkɛw o bɛ tila ka olu fana bayɛlɛma k'u kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka kɛ ka forow lataga ɲɛfɛ o projet bɛ sen na projet wɛrɛ fana bɛ yen an bɛ min kalama ni an partenaire n'o ye Lyon ni Angers olu bɛ ka an dɛmɛ o la parce que an y'a ye Bamakɔ kɔnɔ yan ɲaman dɔw bɛ yen mɔgɔw hakili t'a la min ye ɲaman jugumanba ye ce qu'on appelle les déchets des équipements électriques et électroniques min ye ordinateur ni télé ni radio o nɔgɔ o ye nɔgɔ ye min ye nɔgɔ gɛlɛmanba ye ni mɔgɔw ma janto min na a bɛ se ka tiɲɛnikɛba kɛ parce que ni machine ninnu na a bɛ fɔ min ma ko les métaux lourds o caman de b'o kɔnɔ donc an kɛlen bɛ ka projet dɔ kɛ min bɛ na atelier dilan ka o projet ka ordinateur ninnu ni télé ninnu tɔmɔ waati la ka olu bɛɛ traiter ka o démonter k'o traiter n bɛ se k'a fɔ bon wagati bɛ se k'an t'an bolo ma n'o tɛ partenaire bɛ yen mun de bɛ jɔlen b'an kɔfɛ bi na mun bɛ na anw dɛmɛ sini ma sinikɛnɛ ma k'an dɛmɛ ka na wari don an ka ɲamanko la ani an ka jinɔgɔko la mun bɛ se ka k'a bayɛlɛmali yɛrɛ ye. ok Usumani Watara dalateriya la nin waati kɔnɔna la yala sini jɔn bɛ Mali ye min ye nɔgɔ ale ni jinɔgɔ ɲama ani jinɔgɔ olu bayɛlɛmali ye ka se ka nafa sɔrɔ a la. bon kuma la surunyana ne kɔni fɛ min bɛ se ka kɛ nin na o y'a ye k'a fɔ ko gouvernement kan ka cadre structurant dɔ bila en place min bɛ se k'a to mɔgɔw ka se ka kɛ activité économique ye c'est-à-dire que entreprise minnu n'u bɛ baara kɛ par exemple ka ɲama bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ min bɛ na ni nafa ye ka cadre dɔ labɛn n'u bɛ se k'u ka par exemple u ka société créeli teliya ka se ka technologie sɔrɔli nɔgɔya ka se ka financement sɔrɔli nɔgɔya auprès des banques moi a kɔni ka di ne ye a ka kɛ ni structure nationale ye qui permet de pouvoir créer et retenir des richesses au niveau national parce donc a ka di ne ye a ka kɛ nafolo a ka se ka nafolo sɔrɔ ani ka se ka nafolo in ka kafo jamana kɔnɔna na donc kuma la teliya la ne tun bɛ se k'o de fɔ ka cadre incitatif bila minnu bɛ se k'a to maliyɛnw ka se ka ayiwa ɲama bayɛlɛmali kɛ ayiwa nafa sɔrɔ sira ye. tabarikala Siriman Kanute dalateriya la sini jɔn b'a ye ne bɛ min fɔ o ye an dɛmɛbaaw caman bɛ an ka soda la sisan yaasa ɲama bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jinɔgɔ yɛrɛ ta sira surtout banɔgɔ ta association africaine de l'eau o bɛ ka projet dɔ initier déjà pour Bamako et ensuite schéma directeur o fana bɛ ka projet min bila en place pour que ka station jɔ Bamako yan o hakili la n'olu waleyara vraiment baara caman bɛ kɛ jinɔgɔ kɛlɛli la. tabarikala nin waati la an ko Umaru Konate ma ko ale ni ce an ko Siriman Kanute ma ko ale ni ce Usumani Watara e ni ce nin waati kɔnɔna la an bɛ da tun bɛ fɛn min kan o de ye sa ɲama ale ni jinɔgɔ ka fɔ o ni kura bɛ se ka don a la ka nafa ɲɛ ni a ye cogo min na kurun ka fɔ ale bɛ ɲini ka na se sɛ ma nin jɛmukan in ni aw yɛlɛnna bɔlɔlɔ sanfɛ w3studio tamani.org aw bɛ se ka a sɔrɔ yen walima ni hakilinata b'aw fɛ minnu bɛ wele ko réseaux sociaux aw bɛ yɛlɛ o sanfɛ walima ɲininkali barani 75 84 11 ani 11 walima 75 84 12 ani 12 nin labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatila studio tamani ale ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna la fiɲɛ turukala tun bɛ Pitin Jara ale bolo min ye jabarani ye Salim Juara ne yɛrɛ tɔgɔ Aliyu Sidibe ka kow kalanso ɲɔgɔn na Muhamadu Ture aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ jɛmukan wɛrɛ o hukumu kɔnɔna la. Le Grand Dialogue. Le Grand Dialogue de l'émission de débat du Studio Tamani sur votre radio.